Allahi tawakalitu Allah dalife undava fama Allah do tawakalitu Allah Allah jina udava fama Allah do tawakalitu Allah Adam undava fama Allah do tawakalitu Allah dalife metiki dalima sado tawakalitu O kamuni yinjigi samme dalima salla tawakalitu ala keleni efembeti de tawakalitu tawakalitu ala Allah tawakalitu ala Allah tawakalitu ala Allah tawakalitu ala Allah jongi jigi samme fama alala tawakalitu Allah ala dunga sonni kuna dashi tuko tawakalitu Allah alamani sonche kuna dashi tuko tawakalitu Allah adama dumi sonkatlaki kuna da tawakalitu Allah alamani sonche kuna dashi tuko tawakalitu Allah jongi jigi de kadalima saye tawakalitu Allah alamani punya dogo yashitu ko tawakalitu Allah adama dumbi punya ningatlagi joya tawakalitu Allah alamani punya dogo yashitu ko tawakalitu Allah ukoso munyenjigi semme fama alala tawakalitu Allah wayengo yebeto dalima sabulu tawakalitu Allah baba jose trawele kejigi alade tawakalitu Allah jose igi semme dalima salla tawakalitu Allah jombe bara minna iji alade tawakalitu ana muso demsew ani mabakoro aw bela jele aw ni nyanguma ye juma ye mi ye tuabukalo ale tleta mekalo tleta ani wolovla oye biye ka bela jele fo ka bela jele wali mando maliya munu sogolo na koka jamana konna na kamba bela jele fo ka bela jele wali mando biula dayna amna na kiwariyaw olu da awma maliya munu me gabon olu ye gabon procureur no Libreville taye ka wuli ka se oma ku ye koye ko komino o balalaw la kosebe sabula maldemunu me gabon olu ka president ni ale sanduru ye ninye atese gabon konnana abifo ma ko carte de séjour ko ayo soro o soro la chogodi o damakashi o tarake procureur de Libreville ye ale koni sebe mine RPM konnana mi ye Bokari Tireta ye ale kunye congrès min sigi senga utukalo tle muga ani wora na tle muga ani wolonvla samba keleni muga ni saba koko kongere koko chagaboy na ala sonama kiri tigila maw ulu yu bolo do sebengono commune 1 konna na ko obna na jabidi juin kalo na tay ale tle muga ani nani kapu ale bara obna na damne mali konna na no ye nywanda nye kalo tle muga ani wolonvla katabla tle bisabala no oye me kalo ye mi ye defuye alebeka juin kalo tle saba kata ko fori juin kalo tle duru Nigeria ka ofe kanu maro koni mugu chika do misiri do konna na ye o ko kera to mi ana nyefoli ko la Gabon president koro no ye Ali Bongo ko ale baneno nyola ni wati na aka so nando boga lu bora ka puma mu fo Gabon ministre de la communication ko te tiaye ko foi de gunte ka nyesi Ali Bongo ma ana anda dola Mauritanie jamana kuntigi koro noye Mohamed Ould ale ko koni ala sona makabe ke cheboy kalata nataina o bara ba ka tuko na Mauritanie ka ofe ana dofo ola sefa warmi medu farafina chamancha fa na fo ko Afrique centrale ko biye do duni bina dabla je ka lot le folo wari rete sura na fara ko do ti dun fana o to dagundo fara to degundo nga ko mo yuluga sefa o tawntai ko biye munu mbora 1992 kulu duni de bina dabla we sengere Gabon president Demuso ka fo
Cameroun président denmuso ale tɔgɔ ye ko Brenda Biya k'ale kɔni ye kabako de kɛ koyi. Paul Biya ka du ala ka sɛ n'a ka wulu maa ti gɛrɛla kuma tɛ kɛ k'u ye denmuso in kɛra rappeur ye don o don k'a bɛ jama cɛ ka taa palais kɔnɔ rappeurs ni olu kɔni olu ka sira de b'a la ko ni mɔgɔ k'a mago b'a la k'a ye sɔrɔ so ko bɛɛ dabali de bannen don famille min ni maa si da a jateminɛ aw ka panafricanistes ni fɛn minnu bɛ yen n'u bɛ panpana a tilancɛ bɛ tɛ Cameroun yan y'u ye ka Paul Biya critiquer de ma i b'u ye u da ye anw de ta ninnu na n'o tɛ u yɛrɛ ka jamana u ala a tɛ jigin u kɔnɔ ko o denmuso de filɛ nin ye dɛ ka kɛ rappeur ye don o don ko denmisɛnnin rappeur denmisɛnnin n'u ko k'u mago b'a la biti ni fɛnw ni ko ka taa kɛ palais kɔnɔ ye ko Camerounais da wagalen don maa tɛ gɛrɛ du min na du min maa t'i ye a b'u tɔgɔ de mɛn a t'u ye o ka kɛ nin ye ko y'u kawana gan kosɛbɛ Grand Tour du Mande n'o ye Burama Sumano ale ye jɛrɛ min sigi sen kan o jɛrɛ in ale tako 12nan o kɛra seko ni dɔnko ta nasira fɛ fana an b'a dɔn k'a fɔ ko min ye waleya caman ye o waleyaw olu kɔni timinen don i n'a fɔ ka se ka an ka yɔrɔ kɔrɔw ko ka olu tɔgɔ kura da u la o jɛkulu fana sigira sen kan ministre de la culture fɛ n'o ye Andogoli Gino ye o baaraw fana bɛna kɛ cogo min na fana an na tila ka o bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛ ka o da aw tulo ka bi wulada in na. Fo ka bɛɛ wale ɲuman dɔn Jani.ml FM ale ka chaîne YouTube choisili la yaasa ka se ka kunnafoni sanumanw sɔrɔ bamanankan na don o don an bɛ kibaruyaw di tile kɔnɔ siɲɛ 2 ntɛnɛn ka na se juma ma o ye 9h ale ni 18h ye ka bɔ yen fana dɔgɔkun tɔw kɔnɔna na sa ka sɔrɔ ka kibaruyaw d'aw ma débat politique n'a tɔw a y'aw sɔgɔ an ka chaîne YouTube la ba chacun ka kuma n'a t'a fɛ ka vidéo mɔrɔsɔni ye k'a sɔrɔ aw m'a tɔ faamu a ye na a ka yɛlɛ aw tɔgɔ sɛbɛn a bɛ fɔ cogo di k'aw abonné ou bien k'aw désabonné k'aw abonné anw de tubabukan ninnu mɛn koyi Amara to k'i fa kala cɛ ale an ye Segu école régionale de kɛ anw bɛ sɛnɛ de kɛ anw bɛ nakɔ de dɔn n'i kɔni ko sisan ko n ka pomme de terre da yan sisan k'a tigɛ yanni dugu ka jɛ a ka falen n bɛ s'o la n'i ye jaba jɛ sisan n bɛ ku bɔ a la yɔrɔnin kelen yan sisan nka min ye n t'a dɔn cogo di la langue de Molière wa la langue de Sorbonne wa mun de o kɔni n di fɛn dɔw la dɛ denmisɛnninw san ban waati sera k'u kan ka taa bon a filɛ nin san banna kuran ma sɔrɔ sisan k'u bɛ taa ɲɔgɔn dan na épreuve dɔw bɛ olu dun bɛ kɛ ni kuran tɛ dɛ samiya fana filɛ ka don nin kuran tɛna sɔn bon ko kapu tigiw minnu bɛ n'olu bɛ kapu kɛ certificat d'aptitude professionnelle olu ka ɲɔgɔn dan bɛ daminɛ nin kalo in tile 27 ka taa b'a tile 30 DEF n'o ye diplôme d'études fondamentales ye o bɛ daminɛ juin kalo tile 3 ka taa b'a tile 5 ko ka kɔn ninnu bɛɛ lajɛlen ye sa min ye ɲɔgɔn dan ninnu baara minnu bɛ kɛ ni o bɛ fɔ o ma ko pratique kana kɛ jɛbɔ ngoloka yɛrɛ kɛnɛ kan min ti sɛbɛnni ye k'olu kɔni daminɛna kapu mɔgɔw fɛ yen ka ban ale ni école technique ni école professionnelle kɔnɔna na éducation physique o fana daminɛna min ye DEF tigiw sɔgɔma o sɔgɔ a bɛ denmisɛnnin minnu ye boli girin na nin ye ta o bɛ ka taa éducation physique DEF éducation physique kɛyɔrɔ de la ta ko o baaraw de bɛ sen na tile 2 in na maaw k'a dɔn k'a faamuya Gawokaw fɛ yen ko dɔw y'u ci bɛɛ lajɛlen bila sa Gawo kɔni kuran poteau kuran bɛ tɛmɛ ni sira minnu ye k'olu tigɛ k'olu tiɲɛ énergie min bɛ Gawo a ko ale bɛ se ka fɛn bɛɛ faamu fo nin dɛ maa minnu ko kuran tɛ aw bolo n'aw yɛrɛ ɲɛ tana kɛra kuran poteau ye a ko kintigiw ka wuli dɛ dugutigiw ka wuli kamalenkuntigiw ka wuli k'u jɔ u jɔyɔrɔ la nin bɛɛ tɛ énergie ye dɛ
sinon ni ngira ni sababu energy da bisingi si ko ka se ni yɛrɛ ni nga no ka mbulo yɛrɛ na to be sinon energy be ka minga sa o mayu ne voisin courant ba le fe dungo do courant ne fe o fana kɛrɛfɛta a b'o fe flamme tugulo na tolu fe dɔ ko ma ko fɔlɔ kulu tun bɛ min dɔn a la o la k'u bɛ y'a sɔrɔ k'u bɛ t'i bila ligne de kan ligne min tɛ tigɛ i bɛ dɔ sara mais ne ko n ko est ce que anw ta in tɛ panne olu de b'o kɛ bon donc courant tɛ tigɛ e fɛ yen u bɛ e bɛ dɔ di bon énergie ɲɛmɔgɔ kan ka wuli ka ne sɛgɛ ne ma min faamuya énergie ko la o de ye nin ye hali mɔgɔ minnu bɛ yen k'olu kan ka courant di mɔgɔ ma mɔgɔw jɛra n'a ye ka ban ko courant t'u bolo a fɔra ko bɛɛ heure wɔɔrɔ dɔw b'a sɔrɔ fo ka taa se dugu jɛli ma olu t'a bila dɔw bɛ yen olu t'a ye u ɲɛ na maintenant jɔn de b'a ko in yɛrɛ kunna k'a baara kɛ ka ɲɛ bɛɛ ka heure wɔɔrɔ sɔrɔ tile kɔnɔ parce que fana sɔgɔma fana n'a fɔra sisan ko e kan ka heure wɔɔrɔ sɔrɔ ni e y'a daminɛ 0 heure ka taa se 6 heures du matin ma o kɔfɛ ni 6 heures du matin ka taa se midi ma a tɛ ne fɛ yen tuguni ne ma farati fo sini donc u k'olu fana jateminɛ mɔgɔ minnu bɛ nin baara ninnu kɛ énergie la franchement ɲɛmɔgɔw ka wuli k'u jɔ u ka sɛgɛsɛgɛli kɛ quoi parce que hali ni énergie baarakɛla bɛ yɔrɔ min na courant tɛ tigɛ o mɔgɔw b'o bɛɛ kalama o oui Gabriel Touré la u ye ligne di ko pour que Gabriel Touré kana courant ko dɛsɛ sɔrɔ hôpital Luxembourg n k'u taara mɔgɔw installé a kan est ce que o bɛɛ ye ɲɛmɔgɔw ye mais ɲɛmɔgɔw ka wuli k'u jɔ u k'a ko sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ parce que il faut que bɛɛ dama ka kɛɲɛ courant sɔrɔli la tuma min na dɔw bɛ k'a sɔrɔ dɔw ko ne ma nin ko nin olu dɔgɔkun 2 ye olu tɛ courant y'u ɲɛna n'a nana heure 1 a bɛ tigɛ i tɛ se ka fosi ɲuman kɛ ni a ye aw dun ko ko heure wɔɔrɔ énergie ko in fana na ne ma min faamuya a yɛrɛ tɛ c'est à dire k'a fɔ ko a bɛ ka ɲɛ ka taa fɛ an tɛ k'o ye quoi au moins mɔgɔw sɔnna mɔgɔw yɛrɛ ye ko in kun bɛɛ an bɛɛ jɛra n'a ye sa parce que se t'an ye o mais an bɛ mun de kɛ an jɛra n'a ye mais n'an jɛra n'a ye a fɔra ko a bɛ kɛ cogo min na a y'o fana b'o sira fɛ o fana bɔli tagali sira fɛ ni fɛn minnu bɛ ka kɛ k'a bɛ ka dilan de i b'a dɔn ka fɔ a bon an kun bɛ heure 6 la sisan an nana heure 8 an nana heure 9 na mɔgɔw b'a dɔn mais o tɛ ka kɛ a bɛ komi ni solution yɛrɛ tɛ ka ɲini a la quoi i b'a fɔ ko foyi tɛ ka ɲini a la mɔgɔw bɛ k'o de la kɔlɔsi o de kɛlen ka mɔgɔ caman fujinɛ tile 2 in na mais se t'an ye nka aw ka taa k'a ka fili tigɛli ye fili b'anw bolo anw de k'a sɔrɔ n'a taara a ka filiw tigɛ a sera a yɛrɛ ye politiki ko bunakun kan RPM ni ale rassemblement pour le Mali ye ko u ka tɔnden minnu kun taara jɔlagu la u ka parti ɲɛma n'o ye Bokari Tireta ye ale tun ye bere ta olu kama ko k'u gɛn ka bɔ parti la pewu olu fana ma fila kɛ koyi olu ye tɔn mɔgɔ bɛ yen k'o taara dialogue la région kɔnɔna ni cercle ni fɛnw bɛɛ lajɛlen olu y'o bɛɛ kɛ liste ba kelen ka plainte kɛ ka taa n'o ye tribunal la ko Tireta yɛrɛ ye congrès min kɛ 2023 k'o tɛ congrès ye Kiri fana ko k'a b'a jaabi di le 23 juin e ma taa dialogue la i t'i sigi kɛrɛfɛ fɔlɔ fiɲɛ ka tɛmɛ dialogue min yɛrɛ an bɛnnen t'a kɔnɔna ko kan fɔlɔ an ma tila an yɛrɛ dama ma tila ɲɔgɔn na fɔlɔ ne nana i ta don o la mɔgɔ dɔw tɛ ko dɔw faamu quoi sinon nin sera ninnu gɛnni na parti tɔw m'u ka mɔgɔ gɛn o Adema mɔgɔ min tun bɛ n'olu gɛn parti bɛ ci o parti ba jumɛn bɛ Mali kɔnɔ k'o ka mɔgɔ ma taa dialogue la a saramasuru ye mun ye maliyɛnw de don bɛɛ ye maliyɛn de ye mɔgɔw taara o donc i t'o kɛ ni ɲangini ni fujinɛ ye nka su in na bref kɛnɛ kan an na don a la ka ɲɛfɔli kɛ mɔgɔw ye grand tour du Mande Burama Sumano ale bɛ jɛrɛ min kɛ san kɔnɔ siɲɛ 1 a tako 12nan k'a ko bɛɛ lajɛlen kun cɛra association kuma n'o ye Burama Sumano yɛrɛ ka fɛn ye ale ye tɔn ye kalo ye tile 11 ka taa se a tile 14 ma u taara kɛ kelakaw fɛ yen u kɔni y'a jira k'a fɔ ko kangaba yɛrɛ a n'a laminiw ala nin ne ka gone ko dumuni de tun bɛ yen nin tɛ fɔ ne ɲɛna o n ko ne bɛ wele nin kɛnɛ ka di cɛ an taara denkundi dɔ la mardi tɛmɛnen ne ma sɔn k'a fɔ aw ye o mɔgɔ kelen saga kunkolo kelen i n'i ka misisen walayi nin de ye denkundi ye mais ka taa an wele an ka taa jɛ bɔli fɛn ninnu na non
jaralakaw ka fɛn yɛrɛ mɔgɔw bɛ cɛ ye saga kunkolo kelen ŋɔmi i kelen i ka n ko ne ko n ko cɛ ala ka i den balo ni ne den wuli ye nin den bɛ balo koyi saga min donna n'o saga barika donna petinin na k'a tɔgɔ ye ko burama ala k'a kɛ burama ye cɛ a ka wuli k'i jɔ joona burama sumano ka nin kɛnɛ in kan ko fɛn min bɛ yen n'o labɛnna ka ɲɛ k'o ye dumuni ko ye ɲɛgɛn ko siyɔrɔ ko ani maaw tɔbɔtɔli ko wa min ye ɲɔgɔndan in yɛrɛ ye sa n'o ye burama yɛrɛ ka akademi ye o kɔni baaraw ko olu sera ka kɛ ka ɲɛ kosɛbɛ min ye futinɛ kuraw n'o ye denmisɛnnin kuraw ye minnu wulutaganin don olu caman u y'u kan fili fiɲɛ fɛ ye min ye ngarabaw ka bɔ yɔrɔ janw na wa fana kuma u ye kuma su fana sigi a kɛnɛ kan cɛ ko b'a fɔra an kɔ han a ye burama sumano a ngaramayɔrɔ ko tɛra an ta y'a dumunimayɔrɔ de ye ni bɛ nin kɛ to ka i bɔra an fɛ e b'a fɔ an ta on sont partis ensemble n'an bɔra yen furancɛla fanga ɲɛma n'o ye colonel Asimi Goyita ye ale bɛ ka ji di Bamakɔ ekɔliso minnu bɛ yen ni gɛlɛya bɛ olu kɔnɔna na Bangɔni u ye foraji 2 di Bangɔnikaw ma Sikɔrɔ ani Surakabugu u ye dɔ di olu fana ma min ye nin waleya in ye ko a kɛkun ye jamanakuntigi ale ka musaka min bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma ko fond spécial k'a bɛ ka nin ta o la ka baɲumankɛya in kɛ yaasa maa minnu bɛ yen wa ko zen ta ekɔlisow kɔnɔna na n'o y'a sɔrɔ jiw kɔni bɛ di denmisɛnninw ni ekɔli karamɔgɔw bɛ nisɔndiya o la min ye kalanden minɛnw fana ye k'olu fana bɛ a la ordinateur b'o la lakɛrɛ b'o la carnet b'o la centre d'animation mɔgɔw mago bɛ se ekɔliden minɛnw fɛn fɛn ma sa k'o bɛɛ lajɛlen bɛ ka di nin ko ninnu senfɛ président a ye hakili to yuwaru kɛrɛfɛla ninnu na olu fana ko ji t'olu bolo parce que jiko in ale de gɛlɛyalen don bi kosɛbɛ Mali yɔrɔ caman na maa minnu bɛ yen ni olu tun ye u sigiyɔrɔw bila olu caman fana y'a jira k'a fɔ ko nin waati laban in na ko jiko ko a gɛlɛyalen don olu ma kosɛbɛ sabula u kun ka laɲini ye min ye o ye fɛɛrɛ ni dabali bɛ se ka sɔrɔ cogo min na yaasa u bɛ se ka ji sɔrɔ u sigiyɔrɔw la nka ko dɔw bɛ yen olu kɔni min ye jamanakuntigi ka musaka ko hukumu kɔnɔna na dɔw sera k'a sɔrɔ wa dɔw fana bɛ yen olu ma se k'a sɔrɔ nka u yɛrɛ y'a jira k'a fɔ fana ko wulikajɔ min bɛ sen na président yɛrɛ kɛlen don ka waleya min sigi sen kan nin ye ko n'Ala sɔnna a ma min ye maa caman ye olu kɔni bɛna fɛɛrɛ ni dabali kɛ yaasa olu bɛɛ lajɛlen bɛ se cogo min na ka ji sɔrɔ ji sanuman sɔrɔ ka se ka a di maaw ma min ye waleya in ye a waleya kɔni k'a bɛna na to sen na sa fo waati jan sabula a yira k'a fɔ bi ko min ye jamanadenw ye olu caman bɛ minnu b'u sigiyɔrɔw la u kɔni kɛlen ka jiko gɛlɛya selen don u ma ekɔliden minnu bɛ yen n'olu ye ji sɔrɔ nin waati in na u fana y'a jira k'a fɔ k'u kelen tɛ k'u n'u ka karamɔgɔw don ko dɛmɛ k'o ka sɛbɛn o bɛ se ka kɛ cogo min na bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ kɔkan kibaruyaw la Nizeriyakaw fɛ yen Nizeriya ko min ye maa 16 o de joginna muguci dɔ senfɛ muguci min n'o kɛra maa fɛ sa maa min kɔni n'ale ye marifa de ta k'a ɲɛsin misiri ma koyi Kanu u ka dugu bɛ ko Kanu o kɔnɔna na waleya in kɔni k'a y'a sɔrɔ maaw bɛ seli min na o seli jɔra han bɛɛ y'i yɛrɛ ɲini fɔlɔ fo polisiw nalen ko n'i ye samaraw yɛrɛkɛlen ni kɔlɔsiw ye ko bɛɛ lajɛlen kungo sa ko nin ye diɲɛ wulilen ye tasuma kisɛ ni tasuma mugu ni kisɛ ni mugu k'a bɛɛ lajɛlen kari ɲɔgɔn na ko waleya in k'a kɛra maa min fɛ sa k'o ye kamalennin dɔ de a si bɛ san 38 na u y'a minɛ ko kun jumɛn na ko a ye nin waleya in kɛ a ko a mɛnna ale ni dugulamɔgɔ ninnu tɛ bɛnna sabula du kɔnɔna na u ye tiɲɛ tilanko kuma min fɔ o ma bɛn ale ma komi o ma bɛn ale ma ale fana tun tɛ se ka dɔwɛrɛ fosi kɛ u la k'a jira k'a fɔ ko misiri mɔgɔw binna ale ka sabula u ma ɲininkali kɛ ale yɛrɛ tun kɛra den kɛrɛfɛ ye dugu kɔnɔna na waati ni waati tɔ minnu bɛ yen ni olu kɔni ye tiɲɛ in sɔrɔ sa olu y'a k'u sago ye kamalen ko k'ale dusuma kasara de o de la ale fana ma yɔrɔ wɛrɛ ɲini minnu ye tiɲɛ tilaliko kuma fɔ ale fana ye mugu ci olu la ye u ko maa n'i ma to waleya in sɛbɛn kan ko maa caman joginna dɛ min ye maa 16 ɲɔgɔnna ye
kulu jogina a wuli ka jɔ ale senfɛ Nigérakaw olu fɛ yen Mauritanie jamanakuntigi kɔrɔ n'o ye Mohamed Ould Abdel Aziz ye a ko ko n'Ala sɔnna ma ko kalata nata in na k'ale na kɛ cɛbɔ ye a dun nɔ minɛlen don san 5 kaso a bɔ o la sabula ko dungo juguya ni yuruku ko a y'o kɛ a ko ko ni Ala sɔnna ma ko ale ne i jija cogoya suguya bɛɛ lajɛlen na yaasa min ye jamanakuntigiya ye k'a sɔrɔ kura ye k'a kalekan don a y'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna ka bila k'a fɔ ko ni jamanakuntigi kalata kɔni kɛra ale na fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ a ka sɛbɛnw n'o ye kanbɔli sɛbɛnw ye ko a bɛ ka olu ɲini a fɔra olu fɛ n'i bɛ kɛ jamanakuntigi ye i bɛ na ni conseillers ye n'o ye maires ye olu maa 500 o ka signature ani maire 5 ta yaasa i ka se ka kɛ cɛbɔ ye conseil constitutionnel i bɛ to o da ye o parrainage in kɔni ko nin waati in na ko min ye fanga sinamatɔnw ye olu kɛlen don k'o kɔn kosɛbɛ ko sabula min ye cɛbɔ 8 o dɔrɔn de sera ka sɛbɛn in sɔrɔ ka taa da conseil constitutionnel la jamanakuntigi min b'u kunna nin waati la n'o ye Mohamed Ould El Ghazouani ye ko ale kɔni kɛlen don fana k'a ta sɔrɔ ka taa ka sɛbɛnw da Tchadikaw fɛ yen kɛlɛ jiginna so Success Masara ale min tun ko ko ale ye se sɔrɔ kalata la a y'a yira alamisa don a ka maaw la ko min ye conseil constitutionnel ye ko ale tun ye laɲini minnu kɛ k'o bɛɛ lajɛlen binna ko bɛɛ lajɛlen k'i wasa don jamanakuntigi kura min sigira la a y'a ɲini a ka maaw fɛ k'u kana fɔ k'u bɛ kɛlɛ wɛrɛ fosi kɛ tuguni kɛlɛ min n'o bɛna ni mankan wɛrɛ ye mankan min n'o tɛna se ka na ni foyi ye u kan ni degun tɛ a y'a yira fana k'a fɔ ko min ye kalata ye o waati o ye politiki baara de ye ni politiki kɔni bɛ yen bɛɛ lajɛlen b'i hakilina fɔ bɛɛ b'i ka fɛɛrɛ fɔ bɛɛ lajɛlen ni a miirina don a kɛkun ye min ye jamana kɔnɔna na ni i kɔni ko k'i bɛ kɛ cɛbɔ ye o kɔrɔ de ko hakilina b'i la miirina b'i la ka se ka jamana jɔ ko o kɔni n'o o kɛra sa ko o b'a to i ka se ka i ka cɛbɔya baaraw k'olu kɛ k'i labɛn yaasa ka se ka ye o kɛnɛ kan k'ale o baara min kɛ k'o bannen ye nin ye min ye jamana jɔli ye sa a b'a ɲini a kanubaw n'a lafasabaw fɛ ko olu ka wuli ka jɔ kɛ yaasa ka se ka ye baara tɔ nataw la min ye maa min n'o ye se sɔrɔ u ka tugu o kɔ ko baara mun filɛ nin n'o ye kalata ye k'u k'o bila o kɔfɛ ko sabula o ye faso ale baara kɛcogo de ye élection n'a waati don kuma minnu fɔra waleya minnu kɛra k'o bɛɛ lajɛlen bɛ tali kɛ politiki la sisan maa min ye se sɔrɔ o ye jamana n'i ka so encercler la ni sɔrɔdaso ye i bɛ jamana ye koyi politiki ma nɔgɔn koyi nin filɛ ka nin fɔ nin o don ko n'i tun y'a kuma tɔ mɛn e tun b'a fɔ ko a kɛra président ye ka ban nk'ale kun kɔnna k'a ka jaabi bɔ a yɛrɛ tɔgɔ la ka ban k'a jira k'a fɔ ko ale ye se sɔrɔ nin ko in ko n'i ye a bɛɛ lajɛlen jateminɛ sa Tchad jamanakuntigi ale fana n'a nɔfɛmaw k'olu fana ye ji caman kɛ u koliji la k'a jira k'a fɔ ko waleya min filɛ nin ye n'o o kɛra k'o fana ye élection n'a waati de ye furukufuruku ko o man ka don jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ ale fana kanubaw n'a lafasabaw ko olu bɔra kunun ko k'u ka nisɔndiya jira u ka jamana fantan 4 jamanakuntigi Paul Biya denmuso n'o ye Brenda Biya ye ko ale kɔni ye taa kari forobamugu la dɛ ko bɛɛ lajɛlen kun sigilen don n'a ye k'a fɔ k'a n'a sen don politiki la ka ye jamana kobaw la i n'a fɔ maaw bɛ min dɔn ko nka k'a ko k'a bɛ kɛ rapɛri ye wa rapɛriya in fana a m'o bila ka sumaya koyi a ye dɔnkilida daminɛ denmisɛnninw bɛ taa studio kɔnɔ cogo min ani ka bɔ yɔrɔ ka taa yɔrɔ minnu na k'a y'olu bɛɛ lajɛlen kɛ ko n'i y'a jateminɛ fana sufɛ a bɛ taa dɔnw na a bɛ taa boîtes la ni dugu jɛra denmisɛnninw b'a fɔ ko sura an ye min da o tɔ k'o bɛ kɛ cogo di an ka biti min n'i taara n'a ye tile kan k'a bɛ cogo di k'a ye sɔrɔ so k'u ko yɔrɔ jumɛn ko palais ko ko bɛɛ tɛ se ka don ko a ye na dɔrɔn mana a ka fɔ ne ko tɛ yen ko wa ko palais dayɛlɛlen filɛ nin ye dɛ wa Camerounais u dabali de bannen don nin ko in na koyi jamanakuntigi denmuso ko kɛlen de filɛ nin ye arapukɛla ye arapukɛli min n'o y'a to du yɛrɛ bɛna na surunya maaw la kosɛbɛ ko n'o tɛ k'a kun tɛ si maa la diɲɛ kɔnɔ ka gɛrɛ ninnu ka du la kuma tɛ ka duko kuma k'a fɔ i da la Paul Biya ale yɛrɛ ka ko min ye Cameroun kɔnɔna ye o a kɔkanna o Camerounais den n'i bɛ fan o fan i b'i da don fɛn bɛɛ lajɛlen na fo Paul Biya ale ka mara kɛcogo a n'a ka mara taabolo ko nka ko denmuso in ko filɛ nin ka na ni sira min ye ko bɛna na ni yɛlɛmaba ye yɛlɛma min n'o bɛna n'a to don nataw kɔnɔna na maaw bɛna se k'a fɔ ko u na gɛrɛ jamanakuntigi la
ka se ka kuma ani u ka se ka kuma ka se ka baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ n'an bɔra Camerounkaw fɛ yen an na tila ka taa Gabonkaw fɛ yen Gabon Ali Bongo ko kunungo ale bana dumuni na fiyewu ko sabula ko a minɛcogo a n'a ka denbaya minɛcogo ko o man ɲi hali dɔɔni a y'a yira k'a fɔ ko ale yɛrɛ kɔni tiɲɛna ale degunnen n'a sɛgɛnnen don ale n'a den fila n'o ye Jalili ani Bilal Bongo ka taa se a furumuso ma n'o ye Sylvia ye k'u bɛɛ lajɛlen de sɛgɛnnen don nin waati in na k'u k'a lajɛ sa yaasa ale bɛ se ka bɔ nin ko in kɔnɔ cogo min a den min bɛ yen n'o kun ka surun a la kosɛbɛ n'o ye Nurudini ye ko ninnu bɛɛ lajɛlen de minɛlen don fangadaraki kabini o kɛra u ka jamana kɔnɔna na Gabon jamana ɲɛmaaw olu ka minisiri ale ko Ali Bongo ka n'an lafasabaw bɔra ka kuma min fɔ ko min ye a minɛcogo ka jugu k'o tɛ tiɲɛ ye ko maa si tɛ ka ninjuguya ta ka ɲɛsin a ma ko wa k'a tɛ gɛrɛntɛ kɔnɔna na koyi ko ni maa min ma don o la k'i bɛ se ka na olu b'a yirila u ka ministre de la communication n'o ye Laurence Dong ye ale y'o di kunnafonidilaw ma o bɔra Gabon télévision soba la ko wa ko min ye a ka sɔrɔdonbagaw ye n'o ye Ali Bongo ka sɔrɔdonbagaw ye ko n'u tora nin kuma kalantanfɔ la min ye kɔnɔsutɔmɔkanfɔ ye ko olu Gabonkaw n'o ye Gabon faamaw ye k'u bɛ plainte k'u kan dɛ ko wa k'ale a tɛ bila ka suma n'an bɛ Gabon an yɛrɛ ka malidenw minnu bɛ Gabon olu fana ka tɔn ale yɛlɛmali kan ka kɛ u y'a yira k'a fɔ ko min ye président min tun bɛ maliyɛnw kunna Gabon n'o ye Abibu Sila ye ko carte consulaire ko o bɛ o bolo k'a sɔrɔ ani Gabon cɛ kabini san 2019 o mars kalo tile 20 k'o de b'a ni Gabon cɛ k'a ye sɛbɛn sɔrɔ cogo di maliyɛn minnu bɛ Gabon olu m'a bila dagirinda la u taara n'u ta ye k'u bɛ la n'o o ye procureur fɛ yen k'a fɔ ɲɛna k'o ka sɛgɛsɛgɛli kɛ o fana ye sɛbɛnw minɛ yaasa ko in bɛ cogo min na ka kɛɲɛ ni nin waleya in ye sa maliyɛn minnu bɛ Gabon olu ka cɛbɔ kelen bɛ yen n'o ye Useni ye ale ye laseli kɛ an ye ka se ka ɲɛfɔli kɛ nin ko in kan an ka jɛ ka ale ka laseli olu lamɛn. Ne tɔgɔ ye Chef Hussein Touré n bɛ Libreville Gabon yan o conseil ka biro sigi min bɛ sen ka Gabon yan ne ye cɛbɔ ye o kɛnɛ kan o kɔnɔna na mankan dɔ bɔ an bolo nin waati in na fɛn min ye an ka biro sigi okumu in kɔnɔna na o mankan in bɛ min de fɔ association caman bɛ yen nɔ minnu tɛ k'u yɛrɛ sɔrɔ an ka biro sigi in ka taabolo la o kɔnɔna na mun de nana n'a ye mun de kama o mankanw bɛ sen kan a ko fɔlɔ bɛ min kan o ye fɛn min ye an ka président sortant ye a ka candidat donlen baara ninnu na ka da mun de kan a ka absence jamana in kɔnɔ yan san 5 a sen ma don Gabon yan a y'a to a b'i yɛrɛ to Mali la k'a b'a fɛ ka kɛ cɛbɔ ye Gabon yan o hakilina in y'a to an ma se k'an yɛrɛ sɔrɔ baara ninnu kɔnɔ an y'a yir'u la k'a fɔ ko vraiment ni président sortant de ko ale bɛna kɛ candidat ya tiɲɛ yɛrɛ ka fisa a ka gɛlɛn an bɛ se ka sɔn o ma ka da mun de kan ni tɛ yɔrɔ min na ka se k'o yɔrɔ in réalité dɔn ka se k'o yɔrɔ in climat min bɛ yen nɔ ka se k'o maîtriser a ma nɔgɔn tandis que mankan misɛnnin minnu bɛ yen nɔ foroko minnu bɛ yen nɔ a mɛnna o foroko sɔrɔla min kama a dogolen t'an bɛɛ lajɛlen na donc a y'a to an ko a ma tiɲɛ yɛrɛ de ka fisa k'i to yan fɛ k'a fɔ k'i bɛ fanga ɲini yan tandis que fanga fɔlɔ min dir'i ma i taara kabini i taara i b'i kɔfilanan k'i bɛ fanga ɲini yan tuguni k'i to yan fɛ an tɛ se ka sɔn o ma parce que kun tɛ se ka dilan kuntigi kɔ donc o y'a to an y'a u tulola sɔmina ye o kɔnɔna na mun nana ka na kɛ u nana ka na commission sigi commission min sigira o ye appel à la candidature kɛ an taara ka taa fɛn min ye an ka candidature an taara ka t'u déposer physiquement o kɔfɛ an nana ka na mun de ye a la an ka baara kɔfɛ an nana ka na mɛn k'a fɔ ko président sortant an ka cɛkɔrɔba ko a y'a ka candidat bɔ a y'a ka candidat dɔn an ka bonya b'a fɛ kosɛbɛ
fɛn min ye commission mun chargelen don élection in ko in kama ka taa ɲininkaliw kɛ u y'a yira n na k'a fɔ oui k'a ka candidat k'a y'a ladon an ko a ka candidat bɛ se ka don cogo di maa min bɔra yan san 5 o tigi sera ka carte consulaire sɔrɔ cogo di k'a ka candidat don an ma se ka réponse sɔrɔ réponse min b'a satisfait an y'a ɲininkaliw kɛ auprès de consulat an ma se ka réponse sɔrɔ min b'a satisfait à notre grande surprise an nana ka na mun dɛmɛ ko ministre des Maliens de l'extérieur k'a ko élection bɛ kɛ ko élection no ko ambassade ka occuper o baaraw la tandis que anw ya doléance min lase commission mɔgɔw ma ani ambassadeur ma an ma se ka wasa an ka réponse la donc nin de ye kilima ye nin de ye furukufuruku ye min b'an bolo ni waati donc an bɛ bɛɛ lajɛlen fɔ hali bi comme an ka jamana marabaaw b'a fɔ cogoya min na Mali bɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ u b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ lajɛlen ka kɛ kelen ye an t'a fɛ ka fɛn kɛ fɛn min sini ma sinikɛnɛ min bɛ kɛ an ma tɔɔrɔ ye donc an b'a ɲini u fana fɛ k'u jija vraiment u bɛ se ka opportunité sɔrɔ min ye pour que ko k'an ye u bɛ diya n ye an bɛ bɛɛ lajɛlen fɔ. ayiwa nin ye gabɔnkaw kumakan ye yɔrɔ maa man ka fɛn fara nin kan nin dafalen don net u y'a ye k'a fɔ président kɔrɔ u ka bonya b'a kɔrɔ u ka cɛkɔrɔba don an yɛrɛ bɛɛ ka bonya b'a yɔrɔ nka a tɛ jamana in kɔnɔ ye san 5 ye nin ye n'i yɛrɛ bɛ kɛ candidat ye i yɛrɛ de bɛ na ka n'i jɔ ko ne filɛ nin ye n ye candidat ye o ma se ka sɔrɔ ale ta la a kɔni ye sɛbɛn don sɛbɛn min fana n'a y'o don olu ye o laɲini kɛ min ye Gabon tribunal procureur fɛ ko ale ka a ko jalatigɛ min mana bɔ o kɔnɔna na sa an na o da aw tulo kan don nataw olu kɔnɔna na wulada su in na fana an na tila ka sigi nin kibaruya in kan sabula nin waati na hakilila ko élection ko bɛ senna u fɛ yen an t'a dɔn a jaabiw kɔni kɛra min ye fɔlɔ ka kɛ ni baaraw ye Afrique centrale jamanaw olu bɛɛ lajɛlen ma wulada in na ta an b'o jɔ yan an b'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna sa ko 29